Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Tukalo tile 10 an b'a fɛ ni 23 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'aw sigi sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kunnafoni su ka taa se Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan n'aw bɛ kunnafoni lase aw ma tɛnɛn fo ka taga se juma ma a kunnafoni ale waati selen ni a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli ma ni ale ɲɛmaya yɛrɛ bɛ maa min bolo sa n'o ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko balanko dɔ ye a sɔrɔ min ni a y'a mɛn kunnafoni di sira fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye nanzaraw kɛrɛnkɛrɛnna sa Faransi ministre min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw ɲɛnabɔli ma ko o kɔni ye anw ka jamana ni ka ale bila zone rouge o kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ko k'an ka jamana ni k'a bila bilenman o kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ k'an ka marabolo dɔw bɛ yen nɔ ko gɛlɛya bɛ olu kɔnɔ o wagati kelen fɛnɛ na sa fɛn min ye nanzaraw ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ o kɔni fana ye visa ni o ye Faransi ka bugunatigɛ ye ka o dili ni ka o ɲɔngiri anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ani tuguni weleli so min fana bɛ u fɛ ni a bɛ wele ko Kapago u ye o fana ka o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na anw ka ministre so fana y'a yira k'a fɔ ko u ka jɔyɔrɔbatigiw fana ni anw ka ni ɲɔgɔn cɛ ko visa min fana ni o bɛ di ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye ko anw ka jamana fana ye o ɲɔngiri. Conseil national de transition ɲɛma ni o ye honorable Maliki Njaw ye kunu utukalo tile 9 san 2023 a ye madame Arakna Essa Korone ni ka ale bisimila ni ale ye lamɛrikaw ka lasigiden anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ni maa ba fila ninnu kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ fɛn min ye ni lasigiden ye sa a y'a yira k'a fɔ ko anw ka cɛmancɛ fanga kɔni bɛ ka baara kɛ taabolo min kan n'o ye chronogramme ye walasa kalafili olu baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na ko baara bɛ ka taa taabolo ɲuman na ko de y'a to ale kɔni labɛnnen don ni ka CNT ka ale dɛmɛ baaraw tɔw olu kɛcogo ɲuman na. Ministère de l'administration territoriale et de décentralisation ni ale ɲɛmaya bɛ colonel Abdoulaye Mayiga bolo o tukalo tile 8 san 2023 ani politikimaw kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in yɛrɛ fanba kɔni bolila fɛn min kan o de ye ka dɔ fara cɛmancɛ fanga ale kuntagala o kan u ka kumaw falen-falenna u ni ɲɔgɔn cɛ. Wasabulo ɲɛma kɔrɔ ni o ye Isiaka Sidibe ye ale kɔni bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo ka kabi kunu utukalo tile 9 san 2023 ni o ye pôle économique et financier du tribunal de la commune 3 ye o ye wele lase Mamutu Bavie Touré ale fɛnɛ ma ni ale fɛnɛ kɔni tun ye administratif et financier de hémicycle o fana ɲɛma kɔrɔ ye ni maa fila ninnu kɔni bɛ kaso la ni wagati na ka sababu kɛ k'u ye an ka jamana kɔni nafolo ni ka o yuruku. Tirawo
kun kelen do ni ka ciden saba mun ni ka ulu labɛn ka fɔ k'u ka ka taga Niger jamana o kɔnɔna la ka taa Niger fintigilakaw ni ka ulu kumaɲɔgɔnya minnu yɛrɛ ye dan sigi Bazoum ale ka fanga la a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ ni wagati in na u maaw kɔni tun kan ka taa utukalo tile 8 a taali kɔni o bɔra ma k'a sababuya kɛ fɛn min ye fintigilaka ninnu ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ma labɛn fɔlɔ CEDEAO ka kumaɲɔgɔnya ma. Yasokaw fe no jaba ale kilo kɔni sɔngɔ o bɛ ka yɛlɛn ka taga a fɛ jaba kilo min yɛrɛ ni ale tun bɛ ka feere sɛbɛn wari 100 ani dɔrɔmɛ 10 nka sisan a bɛ ka feere sɛbɛn wari 100 ani 40 nasanaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye gɛlɛyaba ye min ni a bɛ olu kan olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka nin gɛlɛya in yɛrɛ ni ka ale kun nka jaba feerelaw olu fana y'a yira k'a fɔ ko jaba yɛrɛ de tɛ sugu kɔnɔna la ko de ye jaba sɔngɔ ale da gɛlɛya. Bayangarakaw fe no u ka cakɛyɔrɔ caman bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni ma baara kɛ kunu forobacɛw fo ka taga se kɛnyɛrɛ ye cɛw ma u ka butigiw o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka datugu k'a sababuya kɛ k'u ka nisɔngoya ni ka o yira k'a fɔ ko gɛlɛya min kɔni bɛ olu kan nin wagati in na u ka dugu o kɔnɔna la o de ye bingani wale o ye bingani wale min ni a bɛ ka kɛ sanga a n'a ka wagati u ka dugu olu kɔnɔna la Yakuba Kuyate ni ale ye conseil communal la o ɲɛma ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni wale min ni ale kɔni bɛ ka olu gan u kama na kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni u tɛ ka minɛ tuguni ka o sɔrɔ a la u ka gouverneur ni o ye manabolo ɲɛma ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fintigilakaw kɔni bɛna ɲɛ sɔrɔ nin gɛlɛya in na ko hali a tɛ mɛn. Mali kunnafoni jabara najɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelenkɛla bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw maa minnu bɛ yen nɔ ko terrain tɛ aw bolo a bɛ fɛ ka terrain jɛlen ni ka o sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw ma ɲani tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye nin wagati in na terrain bɛ tunga lafiya ma olu bolo banakɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain kelenkɛla bɛɛ lajɛlen titre foncier de ye 15 sur 20 a musaka ye savoir million 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara fo san 1 o kɔnɔna la euro wari 573 i b'o dɔrɔn de bɔ wa n'o ka surun e mɔgɔ min ɲɛkɔrɔ sa kalo 18 bɛ yen nɔ euro wari 782 i b'o bɔ ni tilala terrain sara la kuma na terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko terrain bɛ aw bolo aw bɛ fɛ ka a jɔ tunga lafiya bɛ o fana kɛ aw ye aw bɛ fɛ k'aw ka terrain jɔ san 2023 tunga lafiya ka tɔn n'o ye tɔntini o tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ni 2024 nata in o kɔnɔna la o de la sa aw maa minnu fɛ aw tɔgɔ ka sɛbɛn villa simple bɛ ka taga se étage ma villa simple ale tɔn ye euro wari 580 étage tɔn ye euro wari 780 o kuma la tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a ye message bila an ka WhatsApp o kɔnɔna la 72 18 42 47 an bɛ kunnafoniya tɔw ni ka olu da aw kulo kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tunga lafiya maaw tɛ so jɔlen bannen o feere u bɛ terrain de feere ani terrain b'i bolo u b'a jɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan halisa ala ka basigi ala k'o nana an ka jamana ni jamana wɛrɛw olu kɔnɔna la ala k'a to jamanadenw olu ka ɲɔgɔn kan fɔ jamana ɲɛmaaw k'ala ka jamana kanu don u fana dusukun na aw k'an bɛn.